Tam télévision jabarani filɛbaw an bɛ aw fo ka Jimi fɔ penten fo ka Jimi fara a ti fara dɛ mais a digi bɛ k'an bolo la dɛ ko bɛ cogo di an bɛ aw fo bi ye juma ye ka dugawu kɛ Ala ka juma hɛrɛ d'an ma bi an n'a balimakɛ bɛ ɲɔgɔn na ni Ala sɔnna ma an bɛna walawalali kɛ bi don kibaruyaw la ni ka di aw ma Abubakari Siriki tiɲɛ tigi tɔma a ma kɛnɛ sɔrɔ mais ayi an balimakɛ yɛrɛ bila na ne yɛrɛ dɔgɔkɛ bɛ yan nɔ min ye k'a dɔn Noël Burama Danbɛlɛ a bɛ ko dɔ cogo in terikɛ baasi foyi tɛ yen nɔgɔ i bɛ fɔra min na bi dɛ i bɛ juma ta gulɔki yɛrɛ de la ta a bɛ kɛ cogo di bi tɛ lahɔrɔma don wallahi bi ye lahɔrɔma don ye kosɛbɛ i b'a fɔ ko maa min bɛ yen ni a bɛ fɛ ka na a tɔgɔ ye di seliba i b'a fɔ seliba i parler de i b'a fɔ selibakɛla ayiwa a diyara n ye merci beaucoup a diyara n ye baasi foyi tɛ n na i bisimila nin ye Tam TV ye kosɛbɛ kɔri baasi t'i la mantɔrɔ tɛ yen ayiwa an bɛ Ala tanu an bɛ kanubaw bɛɛ lajɛlen fo ani filɛbaw mana kɛ diɲɛ fan o fan fo k'u bisimila u bɛ fo awɔ yan fɔ Amérique yan fɔ Faransi ka dɔn Italien fo ka Espagnol fo ka farafinna ni farajɛla ka foli di bɛɛ ma très précisément AES an nisɔndiyalen don kosɛbɛ an bɛ AES jamanaw fo kosɛbɛ i y'a faamu maa ti dɔ ye dɔn a kɔ dɔ yɛrɛ la dɛ a fɔtɔ a bɛ digi dɔ la nka n'a digi la kabali bɛ yafa mu nka a laban de y'o ye dɛ kabali i bisimila kunnafoni kɔnɔ kosɛbɛ an ka tɛmɛ ni kunnafoni ye n'Ala sɔnna ma ni kibaruya minnu bɛ yen an ka walawalali kɛ walasa mɔgɔw na bɔ fɛn caman kalama. O ti basi ye kunnafoni i b'a to n kolongolo wala bamada.net min sɔnni sigi ale kan nin waati a ko cogo di bamada.net u sɛbɛkɔrɔ kuma bɛɛ k'an ka tɛgɛ dasi an ka golomasiri tabaw ye les forces armées maliennes ko u ye rebelles k'u y'u dasi k'u dagakoloji ni k'u filekoloji an bɛ min ɲini de ye nin ye o an k'a mɛn an tulo la dɔrɔn ko gosili kɛla a banna a bɛ tile damadɔ bɔ an tɛ k'a mɛn an tulo la ko gosili bɛ ka kɛ o kosɛbɛ Patrik sɛbɛbagaw ko k'an ka taa Menaka an ka tɛmɛ Sikaso fɛ ka taa fo Zantigi la k'an ka golomasiri tabaw an na dɔ ɲini dɛ kana baga ma fɔ an ka terre kan a filɛ dɛ a k'o tɛ nin ye Ala ka kira an ka état major général des armées ale ka fara fɛn bɛ tali kɛ général Umar Jara n'o ye chef d'état major général des armées a bɔra ka kuma k'a jira k'a fɔ an ka golomasiri tabaw hali bi k'u wulilen don k'u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la nin kɛlɛ ye hukumu a n'a kadara kɔnɔ walasa cogo min na jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana sɔrɔ cogo min na ko ni lasili k'a bɛɛ lajɛlen kɛra communiqué senfɛ communiqué min n'a bɔra direction de l'information et des relations publiques des armées dakuru ɲɛkelen DIRPA u kɔni y'a jira k'a fɔ golomasiri tabaw k'u ye wulikajɔ min kɛ k'a kɔni kɛra sababu ye ka terroriste caman bɔnɛ a nin na koyi ko wa Mali fan caman kɔni bɛ yen k'an bɛ se k'a fɔ lakana a bɛ ka sabati dɔɔni o yɔrɔ kofɔlen ninnu na koyi octobre kalo tile 8 san 2025 fɛn min bɛ tali kɛ an ka kɛlɛkɛcɛw k'u kɔni tun bɛ taama dɔ la a taama in kɔnɔna de la an ka kɔnɔba sogotanw an ka pankuru ko olu tora jateminɛ la zone min bɛ yen n'an ko a ma Inaraban ni o bɛ Menaka région kɔnɔna la filɛ nin ye ka banbagaci dɔw bugulen ye Batuli kɔfɛ k'aw tɛ bugu nin kɔfɛ bilen k'a tɛ bugu nin ni ne y'a ɲɛ b'a la dɔrɔn bɛ ka yaala Birleni bɛ tu kɔfɛ ja u bolo ko maa ɲɛ tu la ka sɔrɔ u ka ala filala ɲɛ b'u la drone tilala ka ban drone tilala mɛnna ko drone ye bɔnnu jugu fili ni maa kofɔlen ninnu kan u n'u bolofɛnw k'a bɛɛ lajɛlen nagasi k'a bɛɛ lajɛlen ta tiɲɛ o yɔrɔ kofɔlen la ko y'a sɔrɔ nin banbagaci ninnu u tun bɛ fɛ ka wulikajɔw de kɛ ka taa bin maa gansanw kan ni k'u bolofɛnw naraki la
o waati kelen na an bɛ na Sikaso region kɔnɔna la tarakasa cɛ min bɛ yen n'an ko a ma Kolonjɛba Zegwa ka taa se fo Hɛrɛma kɔnɔ ma k'i ka faamuya bɛ a la. Lieutenant félicitations. Mais lieutenant dɔ bɛ Zegwa m'a dɔn ko Bubakar n b'a fo yan an taara fɔ Hɛrɛma kɔnɔ. Hɛrɛma kɔnɔ duwani na Abubakar Sidibe bɛ yen an bɛ taa don min na Hɛrɛma kɔnɔkaw ko kabini lieutenant nana k'olu lafiyara kabini ko a fɔr'u ye ko base dɔ sigilen bɛ olu fɛ yen k'olu lafiyara o ne fana ko armée taara frappe kɛ o y'an nisɔndiya ko ye dɛ o ye jagoya ye très bien ko n'i y'a ta k'a lajɛ kɔnɔba sogotanw k'u ye wulikajɔw kɛ o yɔrɔ kofɔli fana la ko ye k'i k'a dɔn k'a fɔ banbagaciw dayɔrɔ 3 de tun bɛ yen bamanan ko u ye gosili kɛ o yɔrɔ kɔfɔli ninnu bɛɛ lajɛlen la a ka ca ni banbagaci tan bonyanko ye u ye olu bɛɛ lajɛlen va k'u bɔnɛ u nin na u ka minɛn caman tiɲɛna o yɔrɔ kɔfɔli ninnu na ko wa n'i y'a ta k'a lajɛ ko nin wulikajɔ minnu kɔni filɛ nin ye ko nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ an ka golomasiri cabaw u ye kɛlɛkasiyɛ min di k'u bɛ jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw lakana k'a baaraw bɛ ka kɛ a bɛ ka k'a ɲɛ binani ma a bɛ ka k'a kɛcogo la o kɛlen tile 9 san 2025 dugu bɛ jɛ waati min na banbagaciw de filɛ nin ye k'a bɔ u yɛrɛ la Zantigila postu k'olu bɛ taa bi an ka golomasiri cabaw fɛ u m'a faamu an m'a faamu u tun m'a faamu de fɔlɔ aw bɛ taa bin postu ka postu mɔɔ de to sunano kosɛbɛ o kun ye fɔlɔ de ye o kun ye kununko de ye o de tɛ kɛ bilen o banna kabini i bɛ na an ɲɛ b'i natɔ la kabini i bɛ gɛrɛ n'aw t'o kalama an b'o fɔ kabini aw bɛ gɛrɛ ka surunya postu la kilomɛtiri 4-5 kosɛbɛ yelen don an ɲɛ b'aw la donc o ɲuman ye min ye a y'a sen bɔ nin ko in na koyi a ye marifa bila dɛ k'u y'u kunda Zantigila postu ka waati min na o y'a sɔrɔ kɛlɛcɛw bɛ k'u kunbɛn u dafalen u sigilen don o fana o ci ɲɔgɔnna o dabɔra terroriste caman binna yen fana u ka moto caman u bolilen filɛ ka taa k'olu to koyi u taara k'u ka marifaw to ani marifa balu ko nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ an ka golomasiri cabaw bi u bɛ ka baara min kɛ a baara ɲɛdɔn bɛ u la wa a teliya ko o de fana ka teli n'a bɛɛ lajɛlen état-major général des armées a kɔni ko k'a bɛ min fɔ jamana kɔnɔdenw ye k'an bɛɛ lajɛlen ka to an ka golomasiri tabaw kɔ sabula ko terrorisme kɛlɛ k'a bɛ ka kɛ ni ɲɛdɔn ye a bɛ ka kɛ ka se fo a dan fana la ko nin wulikajɔ minnu filɛ nin ye nin b'a yira na k'a fɔ an ka golomasiri tabaw an bɛ se ka da u la wa an kan ka tɛgɛ dasiw ye sabula lakana don n'a nataw la a n'a sabati jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ lafiya Bamanan.net n y'a bɔ si ka bɔ ale kɔnɔ i bonya a bɛ fasili lɔ bonya a diyara n ye ka min fɔ ka da nin kan population ka to u engagé ka to kosɛbɛ u taara Hɛrɛma kɔnɔ u taara Sikaso mara la u ye gosili minnu kɛ yen ni gosiliw tɛ dɔwɛrɛ ye o n'i ye jateminɛ kɛ i bɛ taa ye k'a fɔ gosili minnu kɛra a bɛɛ bɛ fɛn min nɔfɛ o y'u jabalaw de a banna n'i y'a mɛn ko yiri bulu cayalen don gili de b'a la deli bɛ yen u bisimila yɔrɔ u jabala fɛn fɛn min n'o gosira walayi hali n'a ma yira na an b'a dɔn ko maaba dɔw sigilen bɛ u kɔ ye o ye tiɲɛ ye i b'a dɔn ko kɛlɛkɛla cɛba minnu bɛ yen n'u dogolen don olu de tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen kosɛbɛ Hɛrɛma kɔnɔ o Sikaso mara bila o Buguni o n'o gosili minnu kɛ ka taa Minaka o nin yɔrɔ kelen-kelenna fɛn fɛn min ni u kun ye n'i ye pick-up ye min bolo dɔrɔn kɔrɔ ko chef b'u kun n'i ye pick-up ye dɔrɔn kɔrɔ ko chef b'a kun o jeli de cira sisan donc o b'a jira k'a fɔ u ka maabaw jigilamɔgɔw o caman de bɛ ka taa donc an kana décourager abada ni ma ɲɛ malidenya a dira e ma k'a fɔ k'i ye jamana dɔ den ye o ye kungo dilen i ma dɛ o ye kungo y'i bolo dɛ donc o bɛ ban cogo min na hakilila de b'o ban kunnafoni min tɛmɛ n'a ye Mali 24 a kumana a ko cogo di a ko anw ka i k'a dɔn jamana baarakɛlaw fɛn min ye fonctionnaire ye i k'a dɔn maa 1599 ni 39 olu kɔni bɔra ni ka bila jamana ka bolo kan sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛna mun ye nin kɔnɔ an bɛna ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa général d'armée Asimi Goïta a kɔni ye i k'a dɔn nin ɲɛnajɛ kɛ kununko
alamisa don k'a bonyamasaki ta k'a di i ka dɔn génie militaire ma k'a yira k'a fɔ fɛn min ye service national de jeunesse n'o bɛ tali kɛ n'i ye i kɛra fonctionnaire ye i ka kan ka surasiya kalan de kɛ i ka kan ka marifa cili kalan de kɛ i ka kan ka baara caman kalan min ye surasiya sira ye a kɔrɔ ye mun ye ne donna surasi ni i kɛra fonctionnaire ye pardon n'i taara Kidali a bɛ se ka kɛ kɛlɛ bɛ gan ni kɛlɛ ganna e bɛ se ka fara surasiw kan i bɛ marifa ta e bɛ se ka marifa ta o ye tiɲɛ ye a bɛ se ka kɛ i ye dɔgɔtɔrɔ ye i ye formation kɛ ni kɛlɛ ganna dans les e bɛ se ka fara kɛlɛcɛw kan n'i ye l'école maîtrise ye la même chose n'i ye journaliste ye la même chose aw mɔrɔ quoi a ye kuma bɛɛ mɛn anw ma ni mugu ci ka journaliste bɔrɔ o ma nɔgɔ dɛ an bɛ tɛ jamana ka an bɛ jamana de ye n'i y'a ta k'a lajɛ o maa minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ fonctionnaire la o maa 1500 ani 39 olu de labara ka olu di jamana ka baarakɛlaw ma sɛbɛnnikɛla ko muso 521 olu yera nin na minnu kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ wa u bɔra i ka dɔn nin formation in na olu bila kalo 6 u kun b'o kalan de la bafo kɔnɔna na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ n'u bɛna kɛ baarakɛlaw ye i ka dɔn administrateur public u bɛna taa bila o yɔrɔ kofɔlenw na wa u bɛna kɛ maa ye maa minnu bɛ yen minnu jan faso la ka d'a kan n'i ye surasiya formation kɛ i tɛ sɔn ka i ka dɔn sira wɛrɛ bɔ sira min bɛ jamana kumasuli n'u taara k'u bila nin baara in na a bɛ kɛ sababu ye jamanadenw bɛ hami min na ani jamanadenw bɛ kamana gan ni sira minnu ye o caman bɛ u bɛ jɔ kosɛbɛ caman bɛ u bɛ jɔ o ye tiɲɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i ka dɔn min ye maa talenw ye ka o bila i ka dɔn surasiya hukumu kɔnɔ ni surasiw mago bɛ o la o tun ye maa 4600 ani 80 bɔɲanko ye u mago de tun bɛ o la mɛ k'u ye min sɔrɔ o kɔnɔ o bɛnna maa 2300 ani 70 u y'o de sɔrɔ ka i ka dɔn olu ta u y'olu sɔrɔ don n'a nataw la i k'a dɔn olu fana bɛna don surasiya kɛlɛ yɛrɛ minɛn kɔnɔ ka kɛ surasi ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ jamanaden minnu tun bɛ nin kɛnɛ kan caman nisɔndiyalen kun don nin kɛnɛ kan k'a jira k'a fɔ min ye nin taabolo ninnu ye nin taabolo ninnu ye jamanadenw ka hakɛ ɲini yɔrɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na maa minnu ye nin formation in kɛ i k'a dɔn a bɛ tali kɛ olu ka okumu kɔnɔna na i n'a fɔ ni maa min bɛ fɛ ka kɛ fonctionnaire ye k'a sɔrɔ i kalannen don nin baara in na a bɛ baara nɔgɔya i bolo ni i bɛ fɛ ka kɛ l'école maître ye n'i kɛra dɔgɔtɔrɔ ye a bɛ i ka dɔn surasiya baaraw don n'a nataw la a bɛ o nɔgɔya i bolo a ko ministère des sports o tun bɛ nin kɛnɛ kan ministre de la jeunesse et des sports i ka dɔn Abdul Kasim Fɔnba a tun bɛ nin kɛnɛ kan k'a nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka da jeunesse engagé don cogo min na jamana ka ko la jeunesse engagé don cogo min na fasodenya na k'a nisɔndiya kun bɛ n'u ye nin kɛnɛ kan ka d'a kan jamanaden caman bɛ bi u caman b'a la ka hami jamana wulicogo la ni jeunesse dɔ sɔrɔ la k'a fɔ u taara nin formation kɛ a fana o y'ale kunna wuluko ye k'a kun bɛ nin kɛnɛ kan nisɔndiyalenba a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ jamana ɲɛmaa kuma dir'a ma k'a y'a jira k'a fɔ nin minnu natɔ filɛ baara la ninnu bɛna kɛ maaw ye maa minnu bɛ yen minnu jan don faso ka hɛrɛw la ka u jan don faso bɛ bi dingɛ dɔ ni sira o sira ye a faso kana bi o dingɛ na ko ninnu bɛna u jɔ u kankun de kan sɛbɛn ye an y'a sɔrɔ Mali 24 kɔnɔ olu ka i ka dɔn bi sɔgɔmada in na bɔli don an ye min sɔrɔ ka di kunnafonidila Mali 24 maaw ka fara e yɛrɛ bamanankan an b'aw fo a diyara n ye i ye nin min fɔ SNJ nin tɛ ko kura ye SNJ ye nin min kɛ depuis fɔlɔ ko kura tɛ nin min kɛ a cɛkɔrɔba kelen-kelenw bɛ yen minnu y'a formation kɛ effectivement i bɛ taa sɔrɔ hali bi u kolo ka ɲi voilà formation yɛrɛ ka ɲi mɔgɔ ma n'i y'a kɛ ka ban a bɛ kɛnɛya dɔ d'i ma a bɛ kɛnɛya d'i ma a bɛ kɛnɛya dɔ d'i ma c'est ça a nafa tɛ ban ayi an filɛ nin ye kɛlɛ kɔnɔ sisan n'o y'a sɔrɔ an bɛɛ tun bɛ nin kɛ an bɛɛ tun tɛ marifa ta wa a bɛɛ b'a ta an bɛɛ tun bɛ marifa ta an bɛɛ an fana tun bɛ taa a si filɛ ni anw denw bɛ nin na an kɛlen ka fonctionnaire ya sɔrɔ k'a sɔrɔ an ye l'école maître ye an bɛ sin ka sira ngɔlɔn di k'a fɔ bon tiɲɛ ka na l'école maître ya ka di ne ye mais a ye anw bila sɔrɔsiya la a banna pewu mɔgɔ bɛ sɔrɔ jama in na o bɛ nin fɔ kosɛbɛ k'a fɔ bon ne kɔni taara administration baara kama mais a ye ne bila sɔrɔsiw ka sira fɛ a banna parce que ni sɔrɔsi cɛyara baara min nɔgɔ an bolo a bɛ nɔgɔya kɛlɛkɛminɛn ma cɛya
baara bɛ nɔgɔya bolo kosɛbɛ jamana ka di ni maa mɛn ko kiriɲɔgɔn dɔnkɛlaba tɛ tɔrɔn fila bɛ duguma dɛ aha ala tɛ ni kunnafoni bamanan min keleku bamada.net n bɛ to ale kɔnɔ a ko cogo di Fatumata Bintu Y ale bolonɔ bɛ fasiri in na a ko cogo di a ko an ka taa tajiku bunaku kan ko n'i ye a ta k'a lajɛ an kɔni y'a ye k'a fɔ nin semaine laban in na tajiku a kun sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya bɛ nka ɲɛ sɔrɔla a la ko nka ko bɛɛ n'a ta ko ŋaniya juguya ko bɛ baara in na dɛ o ye maliyɛn den dɔw ta la nin maliyɛn den dɔw yɛrɛ de ta bon a bɛ daminɛ kabi so kɔnɔ de maa o maa bɛ nin ko sugu ninnu kɛ nin ko ninnu bɛ daminɛ kabi so kɔnɔ de kosɛbɛ i jogo yɛrɛ ye min ye a b'a sigi k'i kɔnɔ de n'o don sera jogo bɛ n'a fɔ ko bɔn a bɛ bɔ k'a jɔ wala i mago kun bɛ ne na don minnu na i ma na o don mɛ i mago bɛ na bi n filɛ walahi o dɔrɔn de don k'u ye wulikajɔ dɔ daminɛ wulikajɔ kun ye mun ye ka yala ka jateminɛw kɛ n'o y'a sɔrɔ taji a bɛ ka feere a sɔngɔ yɛrɛ la i n'a fɔ gouvernement ye sɔngɔ min fɔ a la ani n'o y'a sɔrɔ taji a tɛ dɔw bolo n'u bannen tɛ k'a feere maaw ma o caman bɛ bi direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence DGCC ale ka bolodi ɲɔgɔn ma ani office malien de l'activité pétrolière OMAP ani direction nationale de la gestion minérale DNGM ka fara an ka golomasiri caabaw kan k'u kɔni ye nin wulikajɔ u y'a bolo da ka bɛn jeudi don ma aw kɛmurukalo tile 9 don san 2025 wa ko nin wulikajɔ min kɔni filɛ nin ye k'a bɛna boli Bamakɔ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen la a ka ja Mali région bɛɛ lajɛlen k'a wulikajɔ o kun ti dɔwɛrɛ ye a ka se ka dɔn ka fɔ ko taji a bɛ ka di jamana kɔnɔdenw ma di cogo la a bɛ ka di u ma sɔngɔ kɔnɔ sɔngɔ min n'a bɛrɛ bɛnnen don u ma ko n'i ye communiqué in kɔnɔ kuma kɔni ta k'a lajɛ a DGCC ni ale y'a jɛnsɛn u ye a yira k'a fɔ ko a bɛ kuma fɛnba 4 kan a fɔra ye mun ye ka wulikajɔw kɛ ka yala k'a lajɛ sɔngɔ min n'a fɔra gouvernement fɛ ko ka taji feere a la n'a sɔrɔ a bɛ ka feere o sɔngɔ la dɛ n'a sɔrɔ a bɛ ka di o sɔngɔ la wa o bɛ ka yala ka taa station bɛɛ lajɛlen la o hukumu n'o kadira kɔnɔ ka taa lajɛ prix o min affiché don u ka station kan n'a sɔrɔ o tɛ ka bin maa gansanw kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen ka yala k'a lajɛ taji bɛ station jumɛn na ani taji tɛ station mun na o kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɔw b'u ban waati dɔ la ka taji feere k'a sɔrɔ taji bɛ u ka station kɔnɔna na. k'i ka kuma sɔn ji la. Station dɔw bɛ yen ka ni journaliste ka kuma sɔn ji la station dɔw bɛ yen an yalala k'a lajɛ dɛ station dɔw bɛ yen u bɛ mɔgɔ de u ni jama cayara u dala dɔrɔn dɔ b'i den ka taa faga ko taji banna ko essence banna ka essence faga moteur min bɛ na ni essence ye o fili bɛ kɔnɔna na yen b'o de faga k'a fɔ ko essence banna n'o kɛra jama bɛ taa ni jama taara u bɛ tila ka segin k'a k'a la. C'est à dire nous faisons nous voulons quoi nous me joli la di amain e b'a dɔn gɛlɛya bɛ e kan gɛlɛya min bɛ i kan don tɛmɛnen na n'o ni essence ko gɛlɛya tɛ kelen dɔ y'i arrangé o gɛlɛya bɛ dɔ kan bi e de ka min o tigi arrangé e fana banna k'o tigi arrangé a ma nɔgɔ dɛ a ti taa ka o ti bila ka misiri da kɔnɔ ala bɛ i sɔrɔ yen o ye diyagoya ye k'a fɔ maliyɛndenw ye jeunesse ye minnu fana bɛ yen n'olu fana ka baara bɛn mɛn filmeli ma i tɛ balo ye i tɛ capitaine ye i m'a fɔ cogo di i tɛ arasa ye i tɛ maninka i tɛ journaliste ye i ma surunya kɛ journaliste ye i tɛ animateur ye o bɛ t'i bila filmeli la fo k'a fɔ dɔrɔn filmeli ka di n ye a banna ni maa min dɛsɛra arajo la sisan n ko de bɛ kɛ o de bɛ taa kɛ vidéoman de ye parce que i tɛ arajo la kuma ɲɛ k'i de tɛ se i de gɛnna o de la k'i tɛ se o ye tiɲɛ ye ɔ n'o bila filmeli la tuguni e maa min gɛnna k'e tɛ se i sen bɔ a la k'a baara wɛrɛ ɲini sa a banna donc minnu bɛ o baara la vraiment an b'u wele Bamakɔ n'a lamini Mali territoire bɛɛ u ka sabali kosɛbɛ i ɲumankɛtɔ a bɛ juguman de provoquer e bɛ ka a filmer a y'a nin la ka essence feere 200 e bɛ ka e yɛrɛ bolo e bɛ ka ɲuman kɛ i bɛ k'i ka jamana di a juguw ma a burujabagaw ma nɛnibagaw ma nin ko tun bɛ se ka kɛ ka ɲɛnabɔ anw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ yan a ko duman min b'an nɔfɛ jamana na o bɛ se ka ban wa an voisins ka essence ye joli ye bi a ka ca u ka sukaro ye joli ye a ka gɛlɛn a ka gɛlɛn n'an ta ye donc
fɛn maliyɛn bɛ ba ka ko ma ka kɔrɔlenw charbon filɛ a bɛ bɔ Bɛlɛdugu ya charbon filɛ a bɛ bɔ Welesebugu ya a filɛ a bɛ bɔ Kita sira la mais a bɛ bɔ jamana wɛrɛ ya n ko charbon wɛrɛ 1,200 2,000 o y'a gɛlɛya donc fɛn min bɛ an yɛrɛ fɛ yan yiri bɛ yan fɛn bɛɛ bɛ yan wallahi a ti dédouaner mais maliyɛn b'o de prix ciya donc k'a fɔ nin waleya minnu filɛ nin ye an ka ŋaniya de segin an yɛrɛw ma an k'an jilaja an ka ɲinɛ nin ko ninnu kɔ an ka bɔ nin kɔnɔ pewu ka sira wɛrɛ ta a banna kɔlɔn tɛmɛna ka bɔ yen bamanan wulikajɔ kun sabanan o ti dɔwɛrɛ ye koyi ka jateminɛw kɛ n'a y'a sɔrɔ taji a bɛ ka feere a feere cogo la n'a bɛ ka di bɛɛ lajɛlen ma ni bɛɛ lajɛlen dama ka kan a feereli la dɔw kana fisaya ni dɔ ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen ko minnu bɛ bidɔnbaw cɛ ka katakataninw fa ka mobiliw kɔfuru fa ka taa taji in ta ka taa dogoso ko n'a gɛlɛyara an b'a labɔ k'a kana feere olu ma dɛ bon maliyɛn jogo y'o ye kabini filima bɛ bɔ awɔ u bɛ yaala ka taa malo de san an fɛ yen ɲɔnɔ Kolokani Kita ka malo san ka na mara Bamakɔ yan ko ni sunkalo sera k'an bɛ bɔ n'a ye ko b'a sɔrɔ a gɛlɛya cɛ o cɛ ka baara don i ti kɔrɔ ni jiginni ma taama wa i ti kɔrɔ ala b'i ta tiɲɛ ni ala min i ta tiɲɛ parce que i ta tiɲɛ bɛɛ tɛ e yɛrɛ ye koyi a bɛna den dɔw bɔ i la den min tigɛ o tigɛ sɛbɛkɛla ye dɛ a bɛna i muso dɔ d'i ma muso min bɛ k'i tiɲɛnikɛla ye hali n'i ye miliyari sɔrɔ k'a mara i bɛ sa dɔrɔn den ninnu bɛ miliyari ta k'a tiɲɛ a banna pewu kana ŋaniya juguya ta ka ɲɛsin i yɛrɛ ma kuma tɛ parce que ni ŋaniya juguya ta ka ɲɛsin i yɛrɛ ma o ye jumɛn ye ka ko dɔ ta juguya sira ta ka ɲɛsin jama ma i kan ka k'i yɛrɛ de la o ye tiɲɛ ɲumankɛla n'i bɛ fɛ ka diɲɛ yɛrɛ dɔn ɲumankɛla kɔfɛlan ta i k'o lajɛ i ka maa min bɛ juguman kɛ i ka a kɔfɛlan ta k'a lajɛ a kɔ man ɲi i b'a ye k'a fɔ i bɛ min kɛ juguman na nafa foyi t'a la a kɔ man ɲi donc k'a fɔ dɔrɔn an bɛ nin kɛ pour que jamana fangaw ka bi a bɛ bi a ma bi min bɛna wuli e n'o tɛ gundina kelen i yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ dɛ ni sa ye tiɲɛ ye an bɛ sa o tɛ taa ka i yɛrɛ to o man gɛlɛn n'o tɛmɛna ka bɔ yen ko nin wulikajɔ min kɔni filɛ nin ye i ka faamuya bɛ a la a décision ma bɔ yɔrɔ wɛrɛ dɛ ko minisiriw de jɛra ka ɲɔgɔn ye walasa cogo min na nin gɛlɛya min bina an ka jamana in kan an ka se ka bɔ a kɔnɔ ko ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɛra ka bɛn tarata don ma octobre kalo tile 7 san 2025 a denfaya tun bɛ maa min bolo o de ye général de division Abdoulaye Mayiga comité min kɔni sigira sen kan u ko k'u bɛna taama ko k'a dabɔ an minnu ye taji feerelaw ye ko a fɔra ɲɛna ka ba dɛ minnu bɛna dabɔ ayiwa e min ka sɔngɔ yɛlɛlen don a jigin k'a bɛrɛ bɛrɛ e min fana bɛ k'i ka taji bila yen ko taji banna a sɔrɔ taji b'i kun sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bɛ na dɛ wa n'u taara sɔrɔ e maa min e kɛlen don ka ɲagami don i ka taji a sɔngɔko la walima k'a mara k'i ban k'a feere i ni ɲangini min ka kan o ɲangini o bɛ ta o bɛ da i kan Bamanan Poineti Fatumata Bintu Igreki ale bolona bɛ fasiri in na an bɛ Fatumata Bintu fo an b'a fo a tɔgɔ di Noël ka min da o kan maa minnu bɛ yen ni u ka baara bɛnnen bɛ nin waleya in ma an b'u deli u ka Mali to yen u ka sabali n'i tɛ se ka baara min kɛ a waati i sen bɔ a la ka t'i sigi ko n'a ɲana waati min na ne bɛ don a la a banna u ka fisa k'i to a la ka tiɲɛni ta ka an sɛgɛrɛ a tɛ nin bɛɛ kun bɔ k'a fɔ ko ni jamana n'a bɛ ci a ka ci ne kɔni n'an da sɔrɔ a banna ko ni ne ye maa o maa y'a la n k'a kɔ ti ɲa de nafa t'a la a kɔ ti ɲa de nafa de t'a la hali n'i y'a kɛ ka yɛlɛma misiri kɔnɔ ko ala ka hɛrɛ dɔ k'i ye a t'a k'i ye a t'a k'i ye a ti ɲɛ dɛ donc o ɲuman ye min ye ala n'i ye ɲuman kɛ ni ala m'a dɔn i ye i balolen i ni salen ala b'a dɔn i kɔ ye nka maliyɛn mago bɛ de ka fa bi sisan dɔrɔn sisan ka kɔngɔ bi da ka ɲɛ bi da ka ɲɛ ni bi da ɲɛna bɛ ka kɔngɔ sini ta bɛ ala wolo bon an tɛmɛ n'o kan o a ti ɲɛ an tɛmɛ n'o kan a ti ɲɛ kunnafoni ni tɛmɛ n'a ye kunnafonidi sɛbɛn ko cogo di a ko an ka kalanko i k'a dɔn kala bilala a la u ye kala ta ka a sɔɔri kalako la kalanko la min bɛ a lakile min ye jamanadenw ma sɛbɛnnikɛla ko cogo di a ko i k'a dɔn minisiri min bɛ yen ni ka minisiriya ɲɛsin an ka kalanko ma ka daminɛ kilasi 7 kilasi 8 fɔ kilasi 9 a ko i k'a dɔn tubabu ka i k'a dɔn histoire ko ka a fɔli ni k'a dabila révolution française à 1789
a 1789 parti ko k'a fɔli dabila kilasiw kɔnɔ k'a kalani dabila 9e année na ala ne ko Isar t'anw yɛrɛ la de wa Isar b'a lajɛ Modibo Keyita ye mun de kɛ de o ka kɛ ka fɔ o fɔra wa o ma fɔ Musa Tarawele dun o ma fɔ Sunjata Keyita dun o ma fɔ Sonia Lebere ye min kɛ Damɔzɔn ye min kɛ o ma fɔ Bitɔn Kulibali ye min kɛ o ma fɔ kɛlɛmansa joli de bɛ Kumi Jose ye min kɛ o ma fɔ ekɔlidenw de hakili de talen bɛ nin ko in de la bɛɛ kɛlen bɛ k'i base i ma ye ni ko nin wulila dɔrɔn an bɛ valeur kɛ maa wɛrɛ la ka an yɛrɛ to yen o de don hali ni maa min nana tubabukan de fɔ anw ye anw bɛ valeur k'o la an bɛ suru non c'est ça ka valeur kɛ walimɔgɔ la k'an yɛrɛ to yen an m'an yɛrɛ to yen an yɛrɛ ka nin kan ɲuman ma ɲi alors que dɔ bɛ se bamanankan gɔyɔ sisan n'a y'a fɔ i ma ye waati laban in na n ko tubabu kun ɲɛ bɔra anw ka bamanankan fɛ ko mandinka u b'a k'u yɛrɛ ka arajow la yen walayi ko mandinka a bɛ ze parce que u b'a dɔn pour que i ka anw lafaamuya i bɛ kuma ni anw ka kan de o ye diyagoya ye u b'a dɔn pour que i ka anw lafaamuya pour que i ka anw fara f'i ka anw yɛrɛ ka kan de fɔ kosɛbɛ parce que u nan'o dɔn dernière minute na n'o tɛ n wuli ka wari ta ka don anw ka tubabukalan na pour que anw kana bamanankan fɔ kosɛbɛ mais n'i y'a olu ye wari ta sisan tuguni u bɛ k'a dan anw ka journaliste denmisɛnninw ta ka t'u bamanankan fɔ u ka arajo la yen parce que nafa bɛ anw ta la o ye tiɲɛ bon ni nin fɔra dɔ ye u b'a fɔ ko munna u y'a bɔ a la ko munna u y'a bɔ a la kosɛbɛ ni min fana den bɛ k'a kalan o y'o tigi kunko ye awɔ dɛ ayiwa parce que ko la o y'o tigi kunko ye ni den parce que dɔw bɛ yen faama dɔw bɛ yen a bɛ se ka kɛ olu yɛrɛ bolo bɛ nin ko in na koyi mais olu denw bɛ farajɛ jamanaw kan u bɛ ka révolution française kalan mais u bɛ ka anw fantanden minnu gɛn ka bɔ a la anw ta de y'a dɔn hɛrɛ ye sini ngali la ala ni kira la a banna pewu Mali la yan kalanko la n ko jɔn den de tun bɛ don école la jɔ den de tun bɛ don école la o ye tiɲɛ i ka nin kuma ye tan ye i y'a faamuya kɛlɛmasa ko a fa bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ k'a y'a den minɛ ka don école la taa i sigi fɔlɔ cɛkɔrɔbaw kɔrɔ o y'a sɔrɔ dugutigi den bɛ yen o y'a sɔrɔ dugutigi den bɛ yen masakɛ den bɛ yen ko ti kalan dɛ ko ka fantanni minnu bɛ dugu kɔnɔ ko k'u minɛ k'u den faama ma k'u kalan jɔn minnu bɛ dugu kɔnɔ ko ka jɔnkɛ den minɛ k'u ka don kalan na n y'a to ala ma bilahi e ka taa Abubakari Sidiki tɛ yan bi mais Sanogo ninnu ka dugu la dugu dɔ bɛ yen ko Médine n'i sera Médine i bɛ da a la ko tubabuw ni anw ka masakɛ minnu bɛ yen k'u de ye jɔnw ni denw minɛ k'u don école la a banna ka Modibo Keyita ninnu kalan mango denw de talen don k'u don école la tɛ tɛmɛ ala ta ni tubabuw nana anw ɲɛ ko n'o ye bi maa mango denw kɛlen fɛn ye faamaw ɲɛ bɔra o fana fɛ k'u denw don k'u denw don u nana ye pour que i ka baara sɔrɔ f'i ka tubabukan kalan k'u denw ta ka taa don tubabukalan na an segin ne tɛ ka na segin kɔrɔlen u ye valeur k'u ta la u ye valeur k'u ta la k'o kɛ taaɲɛ ye alors que a kalan yɛrɛ a nafa kelen min bɛ a la ka tubabukan jɛlen fɔ dɔrɔn a banna sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kunnafoni bɔra ka bin alamisa don k'a yira ministère de l'éducation fɛ o min bɛ yen min jɔlen bɛ n ka kalanko ɲɛkɔrɔ a ko i ka dɔn nin baara min bɛ yen ko k'a lajɔ immédiatement a kalanni k'a lajɔ immédiatement 1789 o ye révolution kuma min fɔ ko k'a lajɔ k'a fɔli bila k'a fɔli kalanni dabila pewu kilasiw kɔnɔ o y'a kɛ cogo ye kilasiw kɔnɔ anw bɛɛ ma kɛ ka révolution bɛ yen an m'o kalan Kumi Jose k'an to école la u b'anw de ta ka taa ni anw ye Kumi cɛkɔrɔbaw fɛ yen u bɛ Kumi nacogo fɔ an ye u bɛ Gwɛnsɛnɛ nacogo fɔ an ye kosɛbɛ u bɛ Ɲara nacogo fɔ an ye u bɛ Kolokani sigicogo fɔ anw ye tɛ tɛmɛ ala ta o histoire an da sɛbɛnna a bɛ fɔ an ye mais a fɔra fɛn o fɛn ye a b'o kunkolo a bɛ t'i kunkolo kɔnɔ mais ni e tubabuw ka nin fɛn in fɔ anw ye an bɛ mun nɔrɔ fɛn minnu nana anw faw faga ka taa n'an faw ye u nana an bɛnbakɛw minɛ ka taa n'an bɛnbakɛw walayi ka t'u feere jɔnya i fa i bɛnbakɛ ka jɔnya kalan k'e ka kalan o la diyagoya i bɛ t'o kalan e de b'o lamɛn ka tila ka sira tubabuw ɲɛ kosɛbɛ n'i y'a lamɛn kɛ i bɛ siran u ɲɛ i bɛ siran u ɲɛ an tɛ siran
anti sarande Selamikala ko agoni yen ndanga lajɛ ko ikaro tubaruya jɛnsɛnna kalango kalabaw ka ikaro jabalaw bɛ yɔrɔ yɔrɔ n'o ye centre d'animation pédagogique ye ko u y'a cari fan bɛɛ k'a yira k'a fɔ ni kalan min filɛ ni ka dasigi a la ko ministère yɛrɛ de ko ten a bɔra da kɔnɔ wa maa min bolo n'o bɛ sɛbɛn in na o ye ministère de l'éducation ye min ye an ka cɛkɔrɔba n'an fa ale bolo n'o bɛ sɛbɛn fura in na i ka dɔn u ye min jari kunun diɲɛma bɛɛ ka bɔ a kalama. A banna pewu. An bɛ dugawu kɛ Ala ka Mali lafiya. Amiin. A bɛ ɲɛ n terikɛ. A bɛ ɲɛ. N'i taara Médine. I bɛ fili Dabo Sissoco. I b'ale photo sɔrɔ yen. A fitinin photo. I b'a sɔrɔ yen. Modibo Keita. I b'a photo sɔrɔ yen. Tɛtɛ b'a la ta kan. U ka migi bolila yen ko fɛ Cɛkɔrɔ Bagayogo. Cɛkɔrɔ Bagayogo e b'a bɔ yɔrɔ dɔn wa? Ayi. Ok. Cɛkɔrɔ Bagayogo bɛ bɔ Murujanni. U ka dugu bɛ Murujan sira la de. N'i bɛ ka taa Murujan. Cɛkɔrɔ Bagayogo ninnu ka dugu filɛ Murujan sira la. Mais u y'a bɔ fɔ yen. K'a minɛ jɔnya kama. Ka taa don école la fɔ Médine. Parce que ko jɔnden don. Ko jɔn don. Bilahi. N'i taara ne y'a ye don min na ne y'u photo ye don min na. Ne ko interprète min ko mun ye nin kɛ ko parce que ko nin bɛɛ de tun ye jɔndenw ye. K'olu kalan de ka kan. Masakɛ den bɛ yen. O tɛ kalan. Dugutigi den bɛ yen. Kɛlɛ ɲɛmɔgɔ den bɛ yen. O tɛ kalan. Ko ninnu minnu photo filɛ nin ye ko ninnu mun ye jɔnw ye. A tɛ se ka lakali maa ye o. Olu de ye faso bɔ nɔgɔ la bi. Olu de y'an ka indépendance d'an ma bi. Modibo Keita ninnu. Kosɛbɛ. Kɛnɛ tɛ nin y'an terikɛ. Kuma bɛ min kuma bɛ kɛnɛkan ko don. Mais ni débat bɔra i b'a ye tubabukanfɔlaw b'u base u ka tubabukan. Yɔrɔ ni fɔra ko kɛlɛ bɛ yen bɛɛ bɛ taa n'i ka côté ye. Tiɲɛ tɛ wa? O ye tiɲɛ ye. A bɛ dugawu de kɛ Ala k'a ɲuman b'a la. Amiin. Ayiwa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniya ye babada.net hali bi n bɛ to ale kɔnɔ fɛn min bɛ tali kɛ an ka jamana ɲɛma le président de la transition Assimi Goïta k'a kɔni ye délégation dɔ bisimila o délégation bɔra min o bɔra Moritani ka na kuma Moritani jamana ɲɛma an nana o ka ci lase anw yɛrɛ ka ɲɛma ma yan. Le président Assimi Goïta k'a kɔni ye nin délégation ba in kunbɛn koyi ka bɛn fɛn bɛ tali kɛ mercredi don ma octobre kalo tile 8 san 2025 président de la transition chef de l'état le général d'armée Assimi Goïta k'a ye ni maa kofɔlen ninnu lamɛn koyi k'u kɔni kun nan bɛ n'u ka jamana ɲɛma ka ci dɔ ye o ci o ye jumɛn ye u filɛ k'u da don o de la koyi ko olu nana bɔ fɛn bɛ tali kɛ Mali la ko sabula Moritani ni Mali kan ka jamana ko histoire dɔ b'an cɛ dɛ ko kɔrɔlen dɔ b'an cɛ ko wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ Moritani ale ni Mali ko ni jamana fila k'a nɔrɔ mɛ ɲɔgɔn na a gulon mɛ ɲɔgɔn na ko wa n'i ye a ta k'a lajɛ k'a ka kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa cogo min na an ka jamana fila a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka yiriwa sɔrɔ cogo min na ko kumu n'o kadara kɔnɔ fasiri sɛbɛnbaga kɔni ko ni kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ Moritani a feerekɛlaw a commerçant minnu bɛ an ka jamana ba in kɔnɔ ko olu ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ di kalo laban ninnu na ko olu b'a dɔn pɛrɛ ko kuma ko bɛ bɔ ni ɲɔgɔn ye kɔnɔna la dɛ ko kuma bɛ bɔ dɛ sadiri a bɛ kɛ maliyɛn na maliyɛn b'a muɲu bilayi mais n'a kɛra jamana wɛrɛ maa la o de bɛ taama ka na k'an ye kelen ye an ye sigiɲɔgɔnma ye an ka sabali Mauritaniens ye maliyɛn dɔ minɛ k'a datugu walahi ka baga cɛ ma ka baga k'a ye maa faa walahi u y'a datugu a ca ni san 10 ye ka taa n'a ye a somɔgɔw bɛ kasi la u bɛ kule la Mauritaniens an kɔni bɛ aw lamɛn nin na an ka ɲɛmaaw komi olu dusu fagalen don sinon olu dusu fagalen don olu b'u dusu ma ɲɔ de quoi n b'a fɛ k'a fɔ u b'u fɛ k'u dusu ma ɲɔ de quoi olu tɛ pressé ko ma quoi sinon Mauritanie ni ko ni Bamaji bolila a bɛ taa Mauritanie Bina ninnu tɛ boli ka taa ye wa Nabi ninnu bɛ boli ka bɛn ayi minnu kɔni bɛ azeki kɛ Kayi yɔrɔ na u bɛ taa min u bɛ taa min de minnu bɛ taa kɛ Goki u bɛ taa min u bɛ taa min de donc nin ko sabali n delila ka émission kɛ Goki radio dɔ la mais émission na bilayi wele bɛ kɛ Mauritanie ka bɔ Mauritanie ka na Goki o radio so in na i b'a fɔ k'an bɛ Mali la de tellement k'a ka surun tellement que u ka surun ɲɔgɔn na u bɛ wele kɛ ka bɔ yen ka na don radio in na Mauritaniens de bɛ weleli kɛ a tɔgɔ ɲɔrɔnga fana bɛ wele kɛ ka don c'est à dire u bɛ ka ɲɔgɔn lamina ka ɲɔgɔn jaabi quoi
kuloni ka yele u bɛ ɲɔgɔn ta ndogo tɔgɔ ma ka dɔn b'a fɔ allo u bɛ ɲɔgɔn dɔn il faut awɔ ok téléphone na i bɛ taa sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn lamɛn émission na ka ɲɔgɔn effectivement mais kana ye Malien den yɛrɛ tɛ se ka don Mauritanie o fana o ma kɛ fɛn min ye bolo b'o kɔfɛ dɛ o ti bɛn dɛ vraiment o ti bɛn k'u nakun ɲɛna mais minnu bɛ boli ka don k'u labila ɲɛ awɔ ministre Mohamed Salem Ould Merzoug a kɔni ye a jira k'a fɔ ko ale ka jamana ɲɛma k'a pɛrɛnnen don bolodi ɲɔgɔnma ka kɛ jamana fila bɛɛ lajɛlen ka se k'a ka hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ wa min ye bɛn ni kelenya min ni Mali bɛ k'a ɲini k'olu bɛ Mali kɔ dɛ k'olu bɛ Mali dɛmɛ baasi tɛ walasa bɛn ni kelenya in an ka se k'a sɔrɔ pewu Fasi sɛbɛnbaga ko ko nin waleya in kɔni k'a ka gɛlɛn kosɛbɛ ko kuma n'o kadira kɔnɔ an ka jamana ɲɛmaa président de la transition le général d'armée Assimi Goïta ale kɔni ye a laɲini joona jɛkulu min sigilen don n'o bɛ kuma Mali ni Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ ni Mauritaniens b'a kɔnɔ Maliens bɛ a kɔnɔ ko k'o jɛkulu ko ka o lakunu joona u ka sigikafɔ kɛ damu ye gɛlɛya minnu bɛ yen an bɛɛ lajɛlen k'an da don gɛlɛyaw la a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na a ka na ni solution ye walasa an bɛɛ lajɛlen ka jɛ an k'o bila sira fɛ. An ma se o ma dɛ u nana se an ma de a banna an ma se o ma dɛ u nana se an ma de. Namu. Parce que ni président de la République du Mali n'a bosi ka bɔ ale kɔnɔ. I bonya a bɛ fasiri la. Ni Ala sɔnna an bɛ da nin ko la. Hali ni bɛn tɛ u kɔnɔ hakilisigi bɛ u kɔnɔ. Hakilisigi bɛ yen. O ye mun ye. O ye tiɲɛ. Parce que a bɛ mɔgɔ min bɛ yen ni a bɛ taama ka na s'i ma a bɛ fɛ a ka jamanadenw ka gɛlɛya de ka ban. O ye tiɲɛ. Parce que i bɛ taa sɔrɔ commerçant minnu bɛ anw fɛ yan olu bɛ ulu caman bɛ yen ulu n'u ka denbaya yɛrɛ bɛ Mali la kosɛbɛ donc ni u bɛ san 20 san 30 bɔ yan n'u fɔra k'u ka segin ka taa a dɔw bɛ yan o fana ye ko o ye gɛlɛyaba ye donc ulu yɛrɛ bɛ k'a ye tiɲɛna solution tɛ nin na sinon voisin ninnu k'ulu bɛ marifa de ta an kama voisin Algérie an ka den lamɔn de bɛ ka marifa ta an kama k'a b'a ci an na a ma nɔgɔ k'an ka drone ɲigin walayi an de ye Algérie lamɔ o y'an ka drone bon an de Algérie Mali ye Algérie de lamɔ bilahi tɛ tɛmɛ a la Modibo Keyita de taara kuma Algérie ni Maroc cɛ kɛlɛ min ye ka dɔ bɔ effet la ka wele ka n'u sigi ka Algérie y'i sigi yan Mauritanie comment on appelle Maroc y'i sigi yan ka papier da k'a kuma u ka a signé ka tɛmɛ Modibo fɛ Modibo k'a signé tɛ tɛmɛ a la ta kan o kɛra an ɲɛna o y'a sɔrɔ an ye Mauritanie dɛmɛ a ka indépendance la san 8 Mali sɔrɔdasiw bɛ kɛlɛ la Algérie ye mais nin bɛɛ kɔfɛ nin ko in nana di i ka ko ni ye dɔ ka ɲini min furakɛ balo ka ɲini min furakɛ a bɛ ka kabasi ɲimi dɛ a bɛ ka kabasi ɲimi dɛ a ti ɲa dɛ kamalen kunnafoni kuncɛ kunnafoni la an b'a f'i ye ko i ka dɔn Mali mini min bɛ yen ni mini dɔ don ni u b'a wele ko Morila jɔnkɔnkala k'a ye contrat kura sɔrɔ yannikɛla ko a ko sɔrɔ nasiraw fɛ fɛɛrɛw b'a la ka boloda min bɛ se ka to Mali nafolo ko a bɛ se ka basigi cogo min na sɛbɛnnikɛla ko o de la minisiri min bɛ i k'a dɔn n'a ka minisiri ko y'a ɲɛsin bɛ an ka sɔrɔ nasiraw ma a ko u ye nin bolonɔbila sɛbɛn in kɛ kunun ka ɲɛsin mun ma partenariat min bɛ yen min bɛna kɛ sababu ye gagnant e ta filɛ ne ta filɛ u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko o de la baara in gujɛra ministre de l'économie et des finances fɛ a ko i k'a dɔn baara in kɛra ni jumɛn ye société min bɛ n'u b'a wele ko SOREM o société belebele k'u ye baara de kɛ ni a ye américains ka société dɔ de don min bɛna i ka dɔn Morila sanu bɔ an ta bɛ sɔrɔ a la cogo min fana ta bɛ sɔrɔ a la a banna pewu o tɛ bali ne la dɛ américains ye wuli ma da kɛ o don na k'u b'a fɛ u ni AES ka baara kɛ a tɛ tɛmɛ a la ta kan i y'a faamuya ni u bɛɛ ne tun bɛ cɛ dɔ ɲɛnɔ u bɛ fɛ ka bɔ cɛ dɔ ɲɛnɔ ayi u ka bɔ cɛ dɔ kɔ bani u kana parce que ale ye nafigi de ye parce que cɛ dɔ bɛ sira min kan ale bɛ fɛ k'a fɔ anw ka ko bɛɛ ka tɛmɛ ale fɛ yen ko ni mago bɛ anw na i ka tɛmɛ n'ale ye komisɛri ale an t'i ka ko la kuma banna an t'i ka i yɛrɛ ka jamanadenw t'i fɛ cogo min an yɛrɛ t'i fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ u bɛna ye k'a fɔ min ye nin société ba in ko nin bɛna i k'a dɔn min bɔ Mali bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na kosɛbɛ u kumana o baaraw kan wa ka sɛbɛnni kɛ u kan min ka i ka dɔn contrat baaraw sɛbɛnni signature kɛ u kan a ko nin bɛna to sen na fo ka waati caman kɛ min bɛ se ka to Morila mini a bɛ se ka bɔ Mali
Mali ka a nafa bɔ cogo min na Abana. sɛbɛnni Awɔ. an y'a sɔrɔ Mali jɛti kɔnɔ Mali jet. u ka bi sɔgɔmada in na bɔli don Kosɛbɛ. ka dugawu kɛ Awɔ. Ala ka mini ko minnu bɛ sen na Ah. Ala k'a bɛɛ bila sen kan Wallahi. ka lithium ko bila sen kan Abana pewu. ka tila ka na n'an ka pétrole n'an ka essence a kana taa bɔ jamana si Abana. u ka fɛɛrɛ kɛ minnu bɛ dugu jukɔrɔ u k'a bɔ Wallahi. u k'a bɔ ka Ka sanu bɔ. ka sanu bɔ An ka a bɔgɔ bɔ a la yan. an ka gasoil min bɛ yen Ɔ. k'o bɔ He. k'a ka produit k'a la ka essence min bɛ dugu jukɔrɔ K'a bɔ. ka An yɛrɛ ka a dilan yan. an yɛrɛ ka a bɛɛ kɛ yan Bilayi. Ka litiri kɛ 100 ye. litiri 100 O ka ca. 40 Ba- parce que litiri bɛ bɔ i yɛrɛ ka dugu kɔnɔ O kɔni i kuma yɛrɛ ka banna. jamana kɔnɔ Ala. han A n'a kɛ 40 ye. cɛ n'a kɛ 40 accident wa Ɔ fana ka dɔgɔ dɛ. N'a y'a kɛ 40 ye. U bɛ se ka moto san ka di denmisɛnnin san taw ma. mais bon mun ma dɔn parce que ka kuma nɔgɔ. Algérie Niger bɛ nana essence di anw ma 55 litiri kelen Wala u tɛ ka gɛlɛn. an ma a joli bɛ olu fɛ yen Ala de b'o da dɔn O ye tiɲɛ. tiɲɛ tɛ ya A ka nɔgɔ. essence olu ka ciment tɔni u ka ciment tɔni 11 tonne 11 région na awɔ région na Niger ye. awɔ région na Y'a ta la. dugu kɔnɔna na tɔni ye 45 000 Parti. 900 An bɛ 20 an bɛ 20 ko la Han. donc ni fɛn fɛn min fɛ n'a waralen don i b'a di da ɲɔgɔn na O ye tiɲɛ. ayisi jamana kɔnɔna na Niger ni Burkina fɛnw Wallahi. u ka nɔgɔ I b'a dɔn gɛlɛya min bɛ AES kan i b'a dɔn wa? awɔ O ye banbagaci ninnu ye. aha N'an sera ka ninnu kɛlɛ k'o ban sisan. Wallahi lafiya dɔ bɛ na an ka jamana saba in kɔnɔ. wallahi I b'a ye jamana wɛrɛw bɛna ɲɛbɔ an fɛ. kosɛbɛ kosɛbɛ U bɛna ɲini k'u sen don an e ka m'a ye anw ka a bɛ san joli bɔ an ka jeunesse Unhun. a tɛ ka se ka mini dayɛlɛ an tɛ ka se ka usine dayɛlɛ Kosɛbɛ. e ka jateminɛ kɛ jamana Burkina i tɛ semaine 2 da ɲɔgɔn kan ni entrepreneur dɔ ma usine dɔ dayɛlɛ Kosɛbɛ. u bɛ sɔrɔ mun na u ka jeunesse u ɲɛsin ka wari ta k'a mara ka baara kɛ n'a ye A banna. mais anw ka jeunesse an'anw ka politigimɔgɔw de bolo donnen don ɲɔgɔn bolo politigimɔgɔw de bɛ wari sɔrɔ k'a di jeunesse ma fu Kosɛbɛ. u k'a dun da la baara tɛ yen La. mais ni Burkina ni Niger i b'a ye k'a fɔ jeunesse bɛ wari ta k'a mara wali kelen ka u ka peut-être u ka politigimɔgɔw wari tun bɛ dɔw bolo mais u y'a di jeunesse ma ka baara k'a la mais anw ka politigimɔgɔw ye wari de ta ka kɛ valise kɔnɔ ka pan n'a ye A man ɲi. an bɛ dugawu de kɛ Ala ka Mali ɲɔgɔn bɔ de kɔnɔ kamalen an bɛ bi ta bila An bɛ bi ta bila yan. ka dugawu kɛ Ala ka juma hɛrɛ d'a ma Ami. kuma in fɔtɔ kamalen a bɛ digi e la Mali bɛ dilan a kɛra ɲɛna a kɛra fɔ o Mali bɛ dilan m'o f'i ye dɛ a fɔtɔ bɛ digi la dɛ mais kamalen ka dugawu kɛ Ala ka juma hɛrɛ d'a ma Ala ka hɛrɛ d'a ma ka waati wɛrɛ yira an na Kosɛbɛ kosɛbɛ. Abubakar Sidiki ma kɛnɛ sɔrɔ Awɔ. mais Noël kɔni ale ye kɛnɛ sɔrɔ Ne tun bɛ yan. Ala sɔnna don n'a nataw la kamalen an bɛ to ɲɔgɔn bolo N'Ala ka jɛ ye. k'o bɛ sigi sen kan N'Ala sɔnna. ka dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ d'a ma Ami. wa salam Wa salam.